An bɛ taa Irisilakaw olu fɛ yen. Mali jamanakuntigi kabini sibiri tɛmɛnen ale bɛ Irisilakaw fɛ yen balimaya taama na. Taama min kunun ko min ye Irisilakaw ka jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ ye. Vladimir Putin n'o ye Kremlin ye. Ale ye Asimi bisimila ye. Asimi ani a nɔfɛ minisiri 11 minnu bɛ yen olu bɛ a nɔfɛ taama in na. Kɛnɛ in kɛra sababu ye min ye ka jira ko caman sɛnɛ na kuma tɛ Mali ni Irisi jamana bibi na bolodiɲɔgɔnma ko bɛ cogo min k'a daminɛ min ye baara kɛcogo ɲuman na bɛn ni kelenya sabatili lakanako ka taa se jamanaw olu yɛrɛ bɛ se cogo min na k'u bolodi ɲɔgɔn ma n'o ye jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ taamaw ye. Kremlin kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ ko min ye kuma ɲɔgɔnyaw ye o tɛmɛna Asimi ale ni Vladimir Putin yɛrɛ cɛ u fila ka da sogow da la n'a bɛ fɔ o ma ko tête à tête. O kɔfɛ sa u nɔfɛmaw u n'olu fana sigira ka kuma ka bɛn kumaw fɔ baaraw kan ka taa sira minnu fɛ bolodiɲɔgɔnma kan ka sigi sen minnu kan k'olu kumaw bɛɛ lajɛlen fɔ ani jamana filaw kun ka kuntilenna ye mun ye diɲɛ yɛrɛ lajɛ cogo la an fanfɛ bolo ta taabolo la ka kɛ ni AES dɔ bɛ se ka fara ale ka kow kan cogo min na. Mali ni Irisi bolodiɲɔgɔnma sɔrɔko ta nasira fɛ jagoko ta nasira fɛ min ye yiriwaliko ta nasira ani lakanako ta nasira fɛ ani ekɔliko ka taa se ji ni kuranko ma adamadenw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kumaw fɔra kunun. Min ye Putin ka laseli la sa a y'a yira k'a fɔ k'a bɛ Mali ni Irisi jamana ko bi t'an ka bolodiɲɔgɔnma ye k'a bɛ san 65 bɔ o bɛ se ka to sen na cogo min na baara minnu na siraw fɛ sa n'u sera ka waleya minnu kɛ a ko k'an ka min ye maa mafalenw an fɛ yan o 10 ɲɔgɔnna olu ye kalan kɛ Irisilakaw fɛ yen. Irisi yɛrɛ y'i bolo don fana ka se ka Mali dɛmɛ baara caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu bɛ yen n'olu taara kalan na olu tɛmɛnen kɔfɛ yiriwali siraw fɛ bolodiɲɔgɔnma siraw fɛ ani baara ɲumanyaw siraw fɛ a ko bi k'a bɛ se ka min fɔ ko siniɲɛsigi baaraw la sa ko hakilina ɲuman bɛ yen ko sabula taabolo caman bɛ Mali kɔnɔna na bi n'o ye dugujukɔrɔ nafaw ye ko olu bɛ yen min ye bɛn ni kelenya ni adamadenya ta siraw ye ko olu bɛ yen. Asimi Goyita ale fana ko sa ko ni kɔni taama in k'a bɛna para belebeleba don jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ taama u bɛ baara kɛcogow la a ko a ka jaabi la ka ɲɛsin Vladimir Putin ma k'a b'a fo a kunbɛliko ɲuman na ko bi ko u ye baara caman kɛ min y'a to Mali yɛrɛ ka se ka sinsin Mali ka se ka jɔ wa Mali ka se ka to a jɔyɔrɔ la Irisi jamana senyɔrɔ la. Asimi ko sa ko min ye u ka baaraw ye k'o taara taabolo caman fɛ baara minnu bɛ yen sa ni olu jaabiw kɔni ko nɔgɔ tɛ o la bi k'o yelen don ko bɛɛ lajɛlen b'o dɔn dɔ bɛ se ka fara o kan cogo min na ka se ka sinsin ale ka laɲiniba ye o ye jamana filaw ka ɲɔgɔn bonya kɔnɔna ka kɛ n'u ka yɛlɛma hɔrɔnya ye. Jamanakuntigi Asimi ale ni Vladimir Putin u ka sɔrɔ ka taa bɛn sɛbɛn dɔw bɛ yen sa ale ni bɛnkɛla sɛbɛn minnu kan k'u tɛgɛnɔ bila o la. An bɛ taa Kremlin kɔnɔna na sisan Vladimir Putin ale ye min fɔ nanzarakan na ani Asimi an bɛ taa o lamɛn. Distingué Monsieur le Président, chers amis, permettez-moi de vous souhaiter la bienvenue à Moscou. Nous nous sommes vus en 2023 à Saint-Pétersbourg lors du sommet Russie-Afrique et j'ai eu un grand plaisir de vous accueillir en Russie. Cette fois-ci, vous êtes ici pour une visite officielle. Nos deux pays, pendant beaucoup d'années, ont des relations très bonnes, les relations de l'amitié. Nous avons établi les relations diplomatiques il y a 65 ans. Et pendant toutes ces années, nous avons continué la coopération. La Russie a préparé plus de 10 000 spécialistes pour votre pays. Et je dois dire que ce travail humanitaire continue même aujourd'hui. Bien sûr, aujourd'hui, le monde est en échange permanent. Nous continuons les relations dans tous les domaines. Malheureusement, le chiffre d'affaires maintenant est assez modéré, mais il a une bonne tendance vers la croissance. Et en plus, il y a de bonnes directions pour la coopération comme l'exploration minière, l'exploitation des ressources naturelles, l'énergie la logistique et bien sûr le domaine humanitaire que j'ai déjà mentionné. Nous avons de bonnes relations entre les gouvernements. Nous avons les groupes de travail
et la délégation avec Monsieur Novak en tête a visité votre pays, vous l'avez accueilli. Nous construisons les relations entre les parlements, entre le ministère des Affaires étrangères. Aujourd'hui, nous signons quelques documents, 3 documents, qui vont renforcer la base normative de nos relations. Distingué Monsieur le Président, nous sommes très ravis de vous voir et je suis sûre que l'entretien d'aujourd'hui, les négociations d'aujourd'hui seront utiles pour le développement de nos relations. Souhaitez la bienvenue. Je suis très heureux de vous revoir encore. Et tout d'abord, je tiens à saluer les liens de fraternité et de coopération entre nos deux États. Comme vous venez d'évoquer, cette coopération bilatérale remonte depuis fort longtemps, depuis le temps du président Khrouchtchev, le président Modibo Keïta. Et ce domaine de coopération touche plusieurs domaines, notamment la défense et la sécurité, les transports, l'économie, l'agriculture, l'énergie et les mines. Aujourd'hui, force est de reconnaître effectivement qu'avec la coopération avec la Russie, aujourd'hui notamment sur le plan de défense et sécurité, le Mali a pu recouvrir l'entièreté de son territoire. Et ça montre la fiabilité et l'efficacité de la coopération avec la Fédération de Russie. Et je suis convaincu que cette visite officielle sera l'occasion davantage de renforcer nos liens de coopération. Merci. Je veux remercier. Ye kunungo Russie fama sigiyɔrɔ ye o hukumu kelen fana kɔnɔna na bolodi ɲɔgɔnma sɛbɛnw olu fana sigi bolonɔ bilara kɛrɛnkɛrɛnnenya la bɛn kɛra mun kan o ye kuranko ta nasira ye jagoko ale ni lakanako hukumu kɔnɔna na sa Mali ni Russie jamana kɔni u jɛra ka jɛrɛ kɛ jɛrɛ min ni jamana ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ fila bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan tɛgɛnɔ bilara sɛbɛn minnu na fana olu ye bɛnkan tali bɛ kɛ mun na sa o ye sɔrɔko ta nasira ye min ye jagoko ye ka taa se kuranko ma ale ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraba minnu kan ka kɛ yaasa ka se ka dɔ fara an ka kuran ye énergie atomique civile ye ka Mali yamaruya a ka se ka o sɔrɔ o tɛgɛnɔbila sɛbɛnw kɛra min ye jamana ye fana jagoko ta nasira fɛ sa ale ni sɔrɔko ta nasira fɛ Mali ni Russie jamana tun bɛnna fɛn minnu kan u ka salongo lajɛ tɛmɛnen na sa o y'a yira k'a fɔ ko k'o ko bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ni kɔni sɛbɛn minnu filɛ nin ye o b'a jira sa sariya sira kɔni fɛ sa Russie ni jamana ni Mali jamana bɛnkan tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan min ni a kɔni tɛgɛnɔ bilara ka tila k'a fa siri k'a kɛ bɛnkan ye bɛnkan min bɛ tali kɛ sariya kunda o b'a yira sa k'a fɔ an ka sugubulon Russie magobatigiw bɛ se ka na baara kɛ yan min ye anw fana ye an bɛ se ka wuli ka jɔ kɛ ka se ka taa u fana fɛ yen ka se ka baara dɔw kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sira ɲɛnabɔ ko fana na o fana bɛna na kɛ o cogoya kelen na min ye énergie nucléaire civile ye fana Russie jamana ye yamaruya ta sa k'a fɔ ko o baaraw ka daminɛ an ka jamana kɔnɔ yan yaasa an ka kuranko bɛ se ka basigi cogo min na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min na sɔrɔ o la ka se k'o kɛ groupe min bɛ yen n'o ye Russie tɔgɔ la n'o ye Rosatom ye ale de kan ka o baara kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka minisiri min fana bɛ yen n'o o bɛ faamuyaliw ni seko ni dɔnko yɛlɛmali ma bayɛlɛmali ko ta nasira fana fɛ ale ni adamadenya tɔbɔtɔli ko ta nasira fɛ olu bɛɛ lajɛlen sen bɛ nin lawaleyali kɔnɔna na min ye Mali yɛrɛ ka se ka yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ ka se ka baara kɛ ni a ye ka tila ka feereli kɛ a la o baaraw bɛ tali kɛ min ye énergie atomique in na ale fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kan ka sigi sen kan nka baara u y'a yira k'a fɔ k'ale kuntala ka jan kosɛbɛ a bɛ se ka san 5 ɲɔgɔnna ta yanni a ka se ka sen sɔrɔ jamana filaw bɛnna kan fana k'u tɛgɛnɔ bila sɛbɛn sabanan min na sa o bɛ tali kɛ bolodi ɲɔgɔnma Mali ni jamana ni Russie jamana ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan belebelew tun bɛ yen nka k'a sinsin hali bi ka se ka dɔ fara ka kuma tɛ nin waati in na AES ko min bɛ sen na min ye Mali ni Russie ye fana ka se ka bɛn o kan min ye jamanaw kɔnɔna ye sa maaw t'i da don ɲɔgɔn ka jamana kɔnɔna ko kumaw la min ye basigiw lasiraw ye baaraba minnu bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔna na ka kuntilennaw lajɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kuma tɛ Nations Unies ɲɔgɔn ye olu kɛnɛw kan ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn senkɔrɔma don o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ a la a yirala sa k'a fɔ ko nin fɛɛrɛ minnu sigilen filɛ sen kan nin ye Mali minisiriw bɛɛ lajɛlen minnu tun bɛ yen n'olu ye tɛgɛnɔbila ninnu kɛ u ye ɲɛfɔli kɛ Radio Mali maaw ye yɛlɛma kura minnu bɛna na don baara kɛcogo la falen minnu bɛna na don a la min ye Abdoulaye Diop ye ale o lase Aluseni Sanu fana y'a yira sa k'a fɔ ko bɛnkan caman minnu tɛmɛna Mali tun ye yamaruya ɲini Russie jamanaw fɛ u ka baarakɛ cakɛda jɛkulu dɔw ka se ka na ka na baara k'an fɛ yan olu tɛgɛnɔbila sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen bakurubayara sariya ale sira fɛ énergie atomique civile fana taara o sira kelen de fɛ wa nin b'a yira bi sa k'a fɔ ko nin bɛnkan 3 in o bɛna yɛlɛma don nataw la sabula fɛn o fɛn bɛ yen
n'a kɛra kumakan ye ni sɛbɛn ma kɛ a la a tɛ nafa ɲɛ nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra Irisilakaw olu ka jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ la n'a bɛ fɔ o ma ko Kremlin ale kɔnɔna na taama in senfɛ fana Asimi taara ka taa yiri feere da yiri feere min ni o kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin Sɔrasi ma Sɔrasi min ma lakodɔn n'o ye soldat inconnu ye fleur in sa ale kɔni dali kɛnɛ kan sa a yira k'a fɔ ko nin ye waati belebeleba de ye sabula yɔrɔ min don ale yɛrɛ kɔni bɛ Kremlin kɛrɛfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jardin Alexandre o kɛrɛfɛla don Sɔrasi minnu binna kɛlɛw la Irisilakaw fɛ yen minnu bɛ yen ni olu ma se ka lakodɔn ani maa minnu bɛ yen n'olu ye diɲɛ kɛlɛba filanan o baaraw kɛ a bɛ tali kɛ o la tasibila Asimi fɛ ka ɲɛsin Irisi jamana ma a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la min ye bonyamasegin ye ani waleɲuman dɔn o de kɛnɛ kun don Mali a ko kɛnɛ kan Asimi tun bɛ yen cogo min an ka lasigiden bɛ Irisilakaw fɛ ale fana tun b'a kɛnɛ kan Wolomasiri Tabaw ka minisiri fo ka taa se commandant militaire min b'an ka jamana kɔnɔ Moscou o fana tun b'a kɛnɛ kan nin waleya min kɛlen filɛ n'o ye tasibila ka ɲɛsin Sɔrasi ma minnu binna Asimi ko o ye bonyamasegin ye o ye fasodenɲumanya waleya ye sabula ninnu fana ye faso u y'u ni di faso ma wa min ye waleɲuman dɔn min kɛlen filɛ nin ye o bɛnna ale ma kosɛbɛ nin ye sɔgɔmada in na jamanakuntigi ale ka taali hukumu kɔnɔna na an sera ka kibaruya minnu sɔrɔ ka bɔ Irisilakaw fɛ yen wa bi sɔgɔma Asimi kan ka bɔ Moscou k'i kunda u ka jamana dugu wɛrɛ kan baara minnu bɛ yen ani sɛbɛn minnu tɛgɛnɔ bilara ka t'i ɲɛda a dɔw baara kɛcogo kan a bɛna na lawaleya cogo min na ani fana minisiri min bɛ yen n'o bɛ kalanko kunna sanayɛlɛ kalanko kunna olu fana ka baara dɔw fana kan ka lajɛ dugu dɔw kɔnɔna na minisiri min fana bɛ yen n'o ka baara bɛ tali kɛ kuranko sanuko kunna ale fana ka baaraw kan ka lajɛ ka taa fara minisiri min bɛ bolimafɛnko kunna nin bɛɛ lajɛlen ko kan ka lajɛ o taama ninnu bɛɛ lajɛlen senfɛ fala y'an bɛ te fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na Bamakɔ kɔnɔna na